balimaw halisa kaw bisimila an ka Malikura musow ka kɛnɛ kan bi juma in na an ye Laginɛ muso ŋanaba muso masaba dɔ de kunbɛn ka bisimila an ka kɛnɛ kan n'a bɛna ɲɔgɔn baro a tɔgɔ ko Madame Ture Fatu Konate jula don a nana l'Amérique jamana kan yan nɔ nin y'a san camanba ye a bɛ yan a bɛ débrouiller kotigiya b'a bolo ko kunya b'a bolo sabula Malikura musow ka kɛnɛ ale ye muso masa kɛnɛw de ye an bɛ muso masaw la bisimila min kan ka u ɲininka ka kuma d'u ma Fatu an ka foli b'i ye i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye Fatu ye jɔnni ye n de tole Madame Ture Fatu Konate n nara yan en 96 n nara Amerika n de ni n kɛ bɛnda yan de an ka dennin sɔrɔ den 3 i ni kɛ Ala Ibrahim Ala baden yali kumuno an ye wuli fɔla mun bismillah n nara n bara 28 ans kɛ yan butu ɲɛ tabarikala ɲɛ yan ne ni namɔlu fɔlɔ man taa butu munu n de ni Guinéen an bɛɛ mɔ kelen yan an ka sɛrɛ la dɛ sɛrɛ siyaman tɛrɛ yan sɛrɛ dɔ ye n deli a sɛrɛ kunti 25 ans an ye sɛrɛ wala a bi an ye sɛrɛ wala an ba nasana communauté la dɛ o fana y'an bolo an fana ka fɛn dɔ la dɛ Fulani maninka lu sosul bɛɛ y'a rɔ o fana association y'an bolo yan fɛn dɔ b'a kɛ an de o kɛ saya b'a kɛ an de contribution kɛ k'a la wa contribution kɛ ka kɛ yan ni mariage fana kɛla an de assister ka contribution kɛ k'a di o tima an ye yan wele la ayiwa Fatu i ye musokun ye i bɛ baara kɛ i bɛ feere fana kɛ i ye jagokɛla ŋanaba ye i bɛ fɛnw feere mɔgɔw ma feere kɛ n ye musokɔrɔba ma dɛmɛna n ye baara wele la n di feere kɛ n di n'a fa n'o mɛn ma yira o ye bɔla n bara ale Laginɛ mais a bɔra labɛn n sɔrɔ ni yen de ka bonya ye an kusa mɛn bɛɛ an di ni malama an di bɛn bɛɛ kɛ o fana b'a na n di o ma yira dole ya tole ko dami ye dole ko poti ndi o bɛɛ ma yira ka bɔ han labɛn o dina yan nda ma yira ndi wa di etal la dole di commande kɛ ndi wa dalma fana ye di commande kɛ n b'a labɛn nda feere olu ma anw ka kɔlɔsi la mɔgɔ min mana san 25 kɛ yan i bɔra i faso la ka na a gɛlɛya tan tɛ Godi i bɛ se ka kuma an ye i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la yan dɔɔni kan Ameriki sigi la gɛlɛya jumɛn b'a la i bɛ se ka ladilikan jumɛn de di a gɛlɛyaw kan a tun ka sigi kan n nara waati min nɔ sɛbɛ tɛ yen n bɛ n kɛ ma yan de n kɛ ye Ture le di président Ahmed Sékou Touré kɔrɔkɛ den de n kɛ di fana tɛrɛna ni exil la an ka ɲɔgɔn dɔn la de ka marié mais sɛbɛ tɛrɛ tɛ yen ne tɛrɛ de baara la n nara tun ka den sɔrɔ tɛrɛ den naminɛ la n kɛlen tɛrɛ baara la mais Ala k'a kɛ arijɛ fulinda a ka sɛbɛ sɔrɔ ni ne fana ale le ka sɛbɛ di ban Ameriki yan mais tɔrɔya ma kɛ o ɲɛ a barika ye mɔɔ fɛ an ka barika ɲini de janda an se Amerika barika ka ɲini de dɛ ayiwa bisimila ka fara o kan yɛlɛma donna aw ka jamana kɔnɔ fanga bolo yɛlɛmara fangatigi kura min bɛ yen an y'a ye kɔlɔsi la a bɛ ka musow ma dɛmɛ kosɛbɛ ni baara caman caman ye awa i bɛ fɛ ka mun fɔ i ka jamana ɲɛmɔgɔ ye diaspora musow tɔgɔ la diaspora musow tɔgɔ la an di président Dumbuya fo Mamadi Dumbuya an da fo an da la équipe bɛɛ fo parce que baara ale y'a kan ale mɔl ma dɛmɛ na ale miskin ma fana ma dɛmɛ na an ka kan ka wale fɔ an fana mɛn yan an miiri y'ale mɛn di k'alu ma dɛmɛ ali fana y'an ma dɛmɛ an ba wa an ye wale fɛ parce que an ba fɛn ni an y'an na commerce ni mɛn kɛra wariba tɛ yen mais an y'an débrouiller la wale la ali fana y'a yira an na k'ale ye baara la ye baara mɛn kɛ tɔ Mamadi Dumbuya n'a la équipe la an ye duwawu le kɛ la ɲɛ ala wa ɲɛ k'a kɛ si ni kɛndɛya di ka an den nu mɛn sɔrɔ ni yan olu fana ye wa ka ye di ale baara a siyaban bara al kosai mɛn bɛɛ kara ni yan an na génération gbɛrɛ olu bɛɛ bara wa olu baara la ye
ni jamana benda an den te sela ya aldiwa alfana iduke anyi duwa uke la wulela ka jamana wanye ala yuke ka yen suma ara kele kana ke few anyi ala matarala wulla ka gine du fala matara wulla anyi kele ka kele buluka ka fadenya buluka ambe mo kele aywa Fatou ka fa alamebagaw bɛɛ lajɛlen ye bi an ka muso kana ka kɛnɛ kan an ye Madame Touré Fatou Konate de bisimila an bɔra k'ale de ka kumakanw lamɛn u bɛ bɔ Laginɛ nka u sigilen bɛ États-Unis yan nɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛn juma wɛrɛ